OTS est là pour tous vos besoins en matériel électronique et électroménager. Sistra Technologies est une société de prestation de services et de commerce, évoluant dans le domaine des nouvelles technologies de l'information et de la communication, la fourniture de matériels biomédicaux, la bioinformatique. Pour tous vos besoins en librairie, papeterie, matériel informatique, appareils électroniques et divers, rendez-vous chez AKD Informatique. CJT vous est présenté par ESG, École supérieure de gestion. ESG, École supérieure de gestion, spécialisée dans la formation des métiers de la comptabilité et de la gestion d'entreprise. Atelmeda jabaran flebaro abisimila arabi dogoku kibaru keneka ne bakurubaw ye bamaci walo chale menen dogoku labanna anga jamana konnana ame muninya dola ana nyafol kay bi dogoku kibaru konnana mamunu nala lu garzege banana be fuluma ko yefuge uluga jena tege tabulu mandoko ka sababu ku ufar to goyay ana nyafol kay bi dogoku kibaru konnana bi dogoku kibaru la ana nyafol kay sira kan sira menale to godaleme Martin Luther King la ga sira indolente ko sebe bisimila ko kura anga bidogo kibaru kenaga ina fa aya fa to mina bakuru bawla anga jamana kono bingale wale chama de karaka tugu nyogo dogo ku temene bamba chufe kanyeshi anga marabolo do ma ina fa san kuchala ale ni chogu Fatumata Drame ale be nyafole kanye bingali wale charla kosebe dogo mu temene anga jamana kono san péage bingali wale ko fe mi kera sababu ye ka matele ni toala kari do juin kalo kle tan fla kuchala posula ma shegin fatura o ma shegin tula doye fla tumala mo shegin o jogina tene don juin kalo kle tan saba tasuma kasara kera tiogu ni obe bajangara malala bama chufe hakilina jigina kabini san ba fla tan fla bingali wale be ka anga jamana kono kasoro san ba fulani mugon kilin damnena anga fintigla ko bora ka yira ka fo ko liye seso bamachuka yefugeya ale shila bana mimi sega na ni farugolo kunsigi fo kata senye ulu jelima ni ma ko fale no be sega bana soro ina fo farugolo labu ale ni yita dogali wa fene u be sega ke kerefe de kuma do la fene anga sigida ko nana amnata igere kulibali ale be nyafal kay wala sam sega fami ale soro ni banaika Udonga di jamala filalinya uka boka wafana bingale wale chama beta ku segere ka sabu ke u fari cogoya ye yerfige chama ka degun juba jube bo u dan cogo la Mariam Keita n'ale poyi dala ye ale bi ɲɛfɔli kan ye a ka degun tɛmɛlen dɔw kan muso dɔ kun be ne kun be tɛmɛ olu ka so la ka sɔrɔ ka se école ma donc don kelen a ye ne lajɔ k'a mago bɛ ne kunsigi la k'a fɔra an ɲɛna ko n'a ye ne kunsigi sɔrɔ ko ale fa mangɛnɛ o de y'ale fa ka bana fura ye donc a don ne bolila ne ko ne kunsigi tɛ sɔrɔ n taara école la mais ne nana jateminɛ a chaque fois ni ne bɛ bɔ ko n bɛ taa école la ne bɛ muso in sɔrɔ ɲɛ ne yɛrɛ kun ye n ka école la taga sira falen a nana ye a tɛ ka ne yɛrɛ ye bilen muso wulila parce que ne lamɔna n tanti de bolo donc a ɲɛma la moyen bɛrɛ tɛ o ye a ye wari de ta ka wari da o ɲɛkɔrɔ ko a bɛ wari di o ma o bɛ ne kunsigi dɔ tigɛ ka d'ale ma ne tanti ye kɛlɛ k'a la kosɛbɛ kosɛbɛ a ye kɛlɛ kɛ polisila taga yɛrɛ kun bɛna bɔ a la mais après a yɛrɛ ko ale fa ka bana tɛ dɛ k'a ka karamɔgɔ kɛrɛ ko a ma ko n'a ye ne kunsigi sɔrɔ ko a bɛ se k'a dilan ka kɛ nafolo baara ye ka d'a ma n'u ma faga walima k'u gɛn u bɛ kɛ kɛrɛfɛdenw ye janko kalansow ani baaradaw la Madame dɔ de kun b'an kalan tejima de san ne ko ka go madame ɲɛ ko fɛn wɛrɛ ko am o kun to ka fɔ ne ma ko ne tɛ dugu n'o y'a fɔ ne ma ko ne tɛ dugu ni promotion sera hali ni ne mɔgɔ ni sɔrɔ a bɛ ne bugɔ ne ye bingani wale dɔ sɔrɔ ka se n kunsigi yan fan fɛ mɔgɔw delila ka ne kunsigi tigɛ k'an to tɔgɔma la dɔrɔn o sɔrɔ kiti bɛ n kunna k'o bɔ n kunna ka studio don n kunna k'an kunsigi tigɛ ka boli n'a ye ekɔlisow la i bɛ i sigilen bɛ ka dɔw y'u dɛ u b'i kunsigi tigɛ u b'a bila u ka digi kɔnɔna la don dɔ yɛrɛ dɔ delila ka biyɛnni turunna k'ale bɛ fɛ ka ne jeli de bɔ i tɛ se ka bɔ k'i bɛ t'i ka ci kɛ ka segin so ko denmisɛnnin dɔ m'a daji to i la kare kɔnɔ parce que u bɛ ye dɔrɔn u bɛ daji to walasa an kana yefege den sɔrɔ donc ni bɛ yala kare kɔnɔ i b'a jateminɛ i filɛlen don kojugu ni ɲɛ dun cayara adamaden na sen bɛ fereke tuma dɔw yɛrɛ i tɛ ka ko kɛ ta dɔn bilen kalafili wagatiw fana ka gɛlɛw ma kosɛbɛ walasa ka dɔ bɔ u ka degun na
u ye association sigi sen kan. N'o association tɔgɔ ye Association Malienne des Personnes Atteintes à l'Albinisme. Ani fana juin kalo tile 13 ta la diɲɛ tɔnba ɲɛmɔgɔw fɛ ka kɛ ɲɛfɔli don ye yɛrɛfigeya kan. A laɲini ka jɛkulu sigi non seulement ka se ka ɲɛda kura di yefegeya ma mais ka se ka fɛrɛ sugu bɛɛ kɛ yaasa yefege denmisɛnninw u ka se ka ɲɔgɔn dɔn ka gɛrɛ ɲɔgɔnya depuis denmisɛnniya kɔnɔ ka se ka kow kɛ ɲɔgɔn fɛ ka se ka jɛ ka fɛn minnu bɛ ta ka ɲɛsin yefegew ma ka se ka jɛ k'o kɛlɛ ɲɔgɔn fɛ u yɛrɛ ka jateminɛ kɔnɔ u y'a ye ko vraiment yefege mɔgɔ 400 kɔ bingani wale tara ka ɲɛsiw ma mɔgɔ 187 olu bɔnɛn'u ni na Afriki jamana 26 kɔnɔna na donc u y'a fɔ ko k'a ta juin kalo tile 13 san 2015 la fo ka taa fɔ min kɛra sa o don o bɛ kɛrɛnkɛrɛnya yefegew tɔgɔla don de la. Kɔlɔlɔ ko caman bɛ yɛrɛfigew sɔrɔ bi ka sabu kɛ an dalen don an ka dalen dɔw la. A bɛ mɔgɔ caman kɔnɔ k'u fagali bɛ se ka kɛ sababu ye ka nafolomafɛn caman lase u ma. Walasa k'u ka lakana sabati an bɛ welewele da kan ci an ka ɲɛmɔgɔw ma. Halisa effort ba bɛ yen nɔ u kan ka min kɛ n'an bɛ k'o laɲini u fɛ ni o dɔ ye mun de se ka vraiment k'an dɛmɛ an ka sécurité bɛ se ka assurer cogoya min na tout dernièrement ka taa septembre 2021 ka na bila bi la an ye 4 assassinats de enregistré an fɛ yen nɔ alors que c'est pas bon o kɔrɔ sécurité fanga ka dɔgɔ an ka niveau la halisa an bɛ k'o laɲini sécurité bɛ se ka assurer cogoya min na en même temps ka minnu ye bingani wale minnu ta k'an ka mɔgɔw sɛgɛrɛ ka dankari u ka hakɛ la olu minnu minɛlen fana don u bolo vraiment u b'a lajɛ halisa ka pression k'u kan mɔgɔ min bɛ olu kɔfɛ halisa parce que mɔgɔ min bɛ fagali kɛ mɔgɔ wɛrɛ de b'u kɔfɛ mɔgɔ wɛrɛ minnu b'u kɔfɛ se ka boloda olu kan ko in bɛ se ka dabila cogoya min na an b'o de laɲini état fɛ bi parce que nin wagati na o kɛlen don k'an kamana gan kosɛbɛ n'a fɔra même pas une année mɔgɔ 4 bɔnɛla nin na sini ta ye ne de ye wa sini ta ye karisa de ye wa mɔgɔ wɛrɛ de don an t'a dɔn an bɛɛ sigilen don a ko sini ta bɛ se ka k'an ye n'a sera ka dabila a bɛ diya n ye. A bɛ wagati jan bɔ bi an ka jamana kɔnɔ jamanaden bɛɛ lajɛlen bɛ k'i dama kasi k'a sababu kɛ ko ɲɛnamaya tɛ taa dumunifɛn minnu kɔ olu sɔngɔ gɛlɛyalen bɛ tulu ale ni sogo kɔfɛ sɛfan fana ta gɛlɛyalen bɛ sannikɛlaw ale ni feerekɛlaw olu bɛɛ lajɛlen bɛ k'a fɔ k'olu ma ni gɛlɛya in bɔ yɔrɔ dɔn nka gɛlɛya in yɛrɛ bɔra min Nana Kadija Kone ale bɛ ɲɛfɔli k'an ye walasa an bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la. A bɛ wagati jan bɔ Mali kɔnɔ feerekɛlaw sɛgɛnnen don. An bɛ se ka mun fɔ o gɛlɛya in na o de ye fɛn dɔw sɔngɔ yɛlɛni ye kɛrɛnkɛrɛnya la sɛfan. Nin y'a kalo damadama ye sɛfan sɔngɔ bɛ ka yɛlɛ don o don ka taa fɛ k'a sɔrɔ a dun jɔyɔrɔ ka bon an ka dala dumuniw na. Feerekɛla dɔw ka fɔ la ni gɛlɛya in ju bɔra sɛw ka dumuni sɔngɔ gɛlɛya la. Bon sɛfan ko ni ɛri na gɛlɛyara quoi parce que sɛfan gɛlɛyara ka sababu kɛ sɛw ka baloko de i y'a faamu. Bon o donna na après embargo fana nana don a senkɔrɔ bon fɛn bɛɛ gɛlɛyara n'olu gɛlɛyara diyagoya de sɛfan fana gɛlɛya ye quoi o de nana ni sɛfan ko gɛlɛya ye ka n'a bila fo 600 la. San caman tɛmɛnen kɔ nin baara in na Monsieur Keita n'ale ye sɛfan feerelaw ka ɲɛmaa ye dibidani na b'a da don sɛfan feere gɛlɛya la. Gɛlɛya b'a la mais gɛlɛya sɔrɔla depuis salon suma ma ɲɛ donc cɛ ninnu bɛ kaba de consommer kaba ma ɲɛ kaba gɛlɛyara sɛritigiw bɛ kaba san pondesitigiw b'a san donc vraiment a kɛra problème ba de ye dɔ tɛ se ka dɔ bɔ baara la sinon ni se b'an ye o tun bɛ sɛriko jɔ ka pondesi continuer quoi kabako tun bɛ nɔgɔya ma dɔɔni mais sɛtigiw ka côté la n b'a dɔn kosɛbɛ mais sɛtigiw fana o ye sɛfan yɛlɛn ka teliya ɲɔgɔn nɔfɛ donc mɔgɔw y'i mabɔ sɛfan na sisan mɔgɔ y'a sanni to yen o de kama an ɲɛ bɛ sɛfan dɔɔni n'an kɔrɔ sisan sinon sɛfan tun bɛ na dɔrɔn a bɛɛ dɛsɛ o yɔrɔ bɛɛ sɛfan normalement n'u y'a feere 460 an bɛ se k'a feere 500 mɔgɔw ma 500 bɔtɔ lafiya bɛ dɔw kan ka tɛmɛ dɔw kan sisan mɔgɔw bɛna prix ɲininka dɔrɔn u bɛ tɛmɛ ka taa u ti sɛfan san parce que adamaden sugu sugu ni damatɛmɛ nana ko la dɔrɔn i b'i mabɔ a la
an b'o état de la nin sisan sɛfanko producteur u k'a lajɛ ka segin kɔfɛ dɔɔni pour que mɔgɔw ka se ka sɛfan san sinon a tɛ taa stocké mɔgɔ si ka so ko b'o cogoya la waati ka gɛlɛn. Maliyɛnw jɔrɔlen don kosɛbɛ wa don o don u b'u dama kasi butigitigi dɔw fana bɛ k'u ta sɔrɔ ni gɛlɛya in na. Bon sɛfan gɛlɛyara de bon hali an yɛrɛ ka sɛfantigiw tɛ se ka taa sɛfan d'a ma sisan ka sababu kɛ sɛfan gɛlɛya ye. Waati in na sɛfan ka gɛlɛn an b'a den kelen yira k'a di mɔgɔw ma 30. Bon dɔw bɛ mankan ci bon dɔw yɛrɛ b'a faamuya quoi mais dɔw yɛrɛ fana b'a fɔ k'olu tɛ se k'a san o la u bɛ taga quoi. An kɔni an bɛ min ɲini autorités fɛ o de ye u ka fɛɛrɛ kɛ dɔ ka bɔ sɛfan gɛlɛya la parce que nin togo la ta sɛfan facile quoi a ma nɔgɔn quoi. Gɛlɛya n'a ta bɛɛ dɔw bɛ ka se ka nafa sɔrɔ nin baara in na. Bon alhamdulillah n ye nafa sɔrɔ a la parce que ne yɛrɛ wulila sɛfan kɔnɔ ne fa tun ye sɛfan alhamdulillah n ye muso furu a la n sera ka ko caman kɛ n yɛrɛ a la. Feerekɛlaw ka fɔ la nin waati sɔngɔ yɛlɛ in bɛ bɔ sɛ maralaw de la bari sabu sɛfan alvéole kelen tun bɛ feere 350 ka taa 360 la nka an bɛ don min na i ko bi o sɔngɔ b'a daminɛ 460 fo ka taa se 560 ma bakuruba feere la. Ka taa Bamako kini bolo yan fan na sira bɛ min tɔgɔ dalen bɛ Martin Luther King la a bɛ san 20 bɔ bi walasa ka se ka sira in dɔɔni nɔgɔya o ye monument jɔ sira in yɛrɛ kɛrɛfɛ Torokɔrɔbugu san 2022 ka ɲɛsin sugu ma walasa ka se ka faamuyali sɔrɔ Ablaye Mayiga ale bɛ ɲɛfɔli k'an ye. I have a dream that one day this nation will rise up and live out the true meaning of its creed. An ka jamana kɔnɔ a ka ca ni san 20 sira dɔ tɔgɔ dalen do Bamakɔ Martin Luther King na n'ale farafina kanubaba dɔ ye. Sira in janya ye kilomètre 6 ye nka walasa k'a lakodɔn yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ jɔra n'o ye monument ye sira in kɛrɛfɛ Torokɔrɔbugu k'a ɲɛsin sugu ma. Alpha Moyi Tarawele bɛ ɲɛfɔli k'a ɲɛna togo min na ani kun min na Martin Luther King tɔgɔ sugandira. Sira in tɔgɔ dara Martin Luther King la à l'époque c'était dans les années 94-95 ka portu ni rue bɛɛ numéroté. Bon, tɔgɔ bɛ minnu na o tɔgɔkɔrɔw fana reconduira mais o y'a sɔrɔ sira belebeleba wɛrɛw dilala dugu kɔnɔ mais tɔgɔ kun t'u la numéro kun t'u la donc gouvernement y'a décidé k'a fɔ diɲɛ kɔnɔ mɔgɔba dɔw bɛ yen ani structure organisme ba dɔw bɛ yen ko ka olu tɔgɔ di rue dɔw ma o cadre de kɔnɔna na nin sira in tun bɛ bɔ palais de la culture la ka na tɛmɛ quartier Mali misiri kɛrɛfɛ ka continuer ka na fo Kalabankɔrɔ donda la o sira in ça faisait 6 km à peu près o tɔgɔ dara Martin Luther King la parce que Martin Luther King diɲɛ kɔnɔ mɔgɔba don mɔgɔba min ye kɛlɛ kɛ fo ka taa s'a saya ma a bɛ kɛ ka farafinw ka cause défend. Torokɔrɔbugu dugutigilakaw fana nisɔndiyalen don ka kɛ ni nin sugandili ye. Sira nin dalen a dara sira de la fɔlɔ pour que k'a ladɔn u nana monument kɛ Torokɔrɔbugu parce que a bɛ quartier Mali cɛ tigɛ ka Torokɔrɔbugu cɛ tigɛ ka sɔrɔ ka taa laban Bako Jikɔrɔni ani Kalabankɔrɔ dan cɛ bon nin monument kɔni bɛ sigi tuma min na inauguration don u dugutigiw bɛɛ welela o bɛɛ tun bɛ a inauguration don bɛɛ ko vraiment kɛra ko ɲuman ye. Tɔgɔ wɛrɛ tun tɛ gitɔrɔn in na pour que a ka dɔn ko gitɔrɔn in tɔgɔ Martin Luther King a sababu ye monument in de ye ni monument in tɛ maa si tun tɛ sira in tɔgɔ dɔn yan kɔni a kɛlen nin a diyara an ye a kɛra an lafiya yɔrɔ ye a diyara quartier den bɛɛ. A ka monument in a dilala kɔsa in na mois de février 2022 mais a inauguration donna ambassade américaine ani district de Bamako ani commune 5 ani quartier de Torokɔrɔbugu ani institut culturel Bala Faseke u jɛra ka labɛnw kɛ a bɛ san 2 bɔ pour que u bɛ se ka cogoya sɔrɔ ka monument in dilan sugu yɛrɛ face la. Torokɔrɔbugu sifinnakaw ka jɛkulu min sigilen don sigida in ɲɛta kama a ɲɛmɔgɔ y'a yira k'a fɔ ko mankan tun bɛ yɔrɔ in nɔfɛ san'a ka jɔ. Monument in ɲana a bi jɔ muso dɔ tun bɛ a waati a wulila ko papiyew ni fɛnw b'a bolo k'a bɛ fɛ ka immeuble commercial jɔ a la n'o ye ka étage jɔ k'a b'a kɛ magasin ni fɛnw ye an n'a mɛnna ɲɔgɔn na an ye ɲɔgɔn sama sama ka taa yɔrɔ caman ala y'a kɛ an b'o o sama sama la Amin Kan n'o tun ye gouverneur ye a wagati Bamakɔ yan fo ka n'a kɛ ambassade des États-Unis n'o bɛ Mali la yan olu yɛrɛ ye wulikajɔ kɛ walasa ka se ka Martin Luther King k'u ka monument jɔ yɔrɔ in kan n'o o bɛ siradala sira min yɛrɛ fana tɔgɔ dalen don Martin Luther King la. Ali n'a y'a sɔrɔ sira dɔ tɔgɔ dalen don Bamakɔ kabini san 1994 ɲɔgɔn ni cɛba in tɔgɔ la maa caman ma bɔ a kalama nka monument in ani nɛgɛ dɔw a jaabi minnu kan minnu bɛ sira in kan o kɛra sababu ye maa caman y'a dɔn ko sira in tɔgɔ dalen don. Sisan jamana kɔnɔ kibaru ani diɲɛ kibaru olu bɛ lase an ma teliya la Fatumata Sisoko fɛ. Mali kunnafoniyaw Mali kunnafoniso ye sɛbɛn dɔ bɔ
an ka premier ministre ka bɔli la Mali kura taasira jɛmukan na. Tɛnɛndon juin kalo tile 13 san 2022. Kunnafoni sɛbɛn in kɔnɔ an ka premier ministre ye kuma fɔ min ni hakika tɛ kelen ye. Kibaru dɔw kan minnu kɔnɔ kunnafonilakaw tun y'a kiti ni k'a kɛɲɛ ni dɛmɛ minnu kɛra u ye. O kɔfɛ kunnafoniso in ye laɲini kɛ fɛn o fɛn bɛ kunnafoni di an ka kanw na u ka kan ka kunnafoni ninnu cari walasa jamanadenw ka faamuyaliko ɲuman sɔrɔ. An bɛ to Mali kɔnɔ hali bi. Gosi tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen, avril kalo tɛmɛnen, Barikani wulila ka finitigilakaw ka sigiyɔrɔ min bɛ Menaka, tɛnɛndon juin kalo tile 13 san 2022. Menaka n'ale bɛ Mali kɔrɔnyanfan na. Yɔrɔ tora Mali finitigilakaw ka bolo kan, Faransi finitigilakaw ka fɔ la, yɔrɔ in tora Mali finitigilakaw bolo sani u ka bɔli laban cɛ Gao finitigilakaw ka yɔrɔ la. N'o kan ka bɛn septembre kalo laban na. An dafɛ jamana kibaruyaw n'o ye Maroc ye. Brahim Sadoun n'ale ye sifinaka ye min si ye san 21 ye n'a ye bugunatigɛ sɛbɛn sɔrɔ san 2020 min b'a yira k'a fɔ ko a kɛra Ukraine jamanaden dɔ ye. Ɲangili bin'a kan k'a fɔ k'a ni fagali ka kan juin kalo tile 17 san 2022 Ukraine jamana kan n'a minɛlen don Rusilakaw fɛ. Kabini minɛna Donetsk, Maroc jamana ɲɛmaaw n'olu kuma fo ka na se nin waati ma. Olu bɔra ka kuma Brahim Sadoun kunkanko la walasa k'a ni kisi. Jeudi tɛmɛnen, Emmanuel Macron taara fara Europe jamana ɲɛmaa dɔw kan n'olu ye Mario Draghi, Olaslov ani Klaus Lohani. Ukraine jamana kan, Emmanuel Macron taara Kiev min na a ye Volodymyr Zelensky kumaɲɔgɔnya walasa k'a ka dɛmɛ yira min bɛ se k'a to Ukraine bɛ se ka don Europe jamanaw ka jɛkulu la. O kɔfɛ, a taara IRPN Sayidu dugu min cira kɛlɛ senfɛ. Ni ne bɛ dansigi an ka bi dɔgɔkun kibaru la a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ. CJT vous a été présenté par ESG, École supérieure de gestion. ESG, École supérieure de gestion, spécialisée dans la formation des métiers de la comptabilité et de la gestion d'entreprise.